aw ni yang maga dableni ke k'i farikolo nugu k'a kumu kasaninw bɛɛ tigɛ fana. An bɛ dableni kuyɛriba ɲɛ 2 bɔ ɲango ta. N'a y'i diya i bɛ se k'a kɛ dableni ɲaga ye. Safinɛji kuyɛriba ɲɛ 3 bɔ ɲango. Sukaro kuyɛriba ɲɛ 2. Situlu kuyɛriba ɲɛ 1 ni bɔbɔ ko uni. An ka dableni sini walima susulen an bɛ n'a kɛ fɛnw k'a la. Wa n'a y'an diya an bɛ se ka di dɔɔni yɛrɛ k'a la o b'a tɔ sankɔrɔ ta. An bɛ sɔrɔ k'a ɲamini dabɔ ɲɔgɔn na sa. Ni min filɛ nin ye ale ka ɲi kosɛbɛ ni kɔɲɔyɔrɔ b'i bolo walima voyage kungurunin b'i bolo i sigilen bɛ mɛn a yɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma wuli i t'a fɛ i ka wusulan kasa ka tiɲɛ. Ale bɛ gorongoro kasaninw tigɛ ka bɔ maa la. Kumu kasanin min bɛ tugu an nɔfɛ fana a b'olu kɛlɛ kosɛbɛ. An b'a jɔsi an fari fan 14 bɛɛ lajɛrɛlen na. Maa caman ka ɲininkali bɛ to ka bɔ mɔgɔ finman ta don wa mɔgɔ jɛman ta don komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ne yɛrɛ ye maa finman ye. Gomanji ninnu tɛ i n'a fɔ u b'i jɛ n'a sɔrɔla i ye mɔgɔ finman ye ayi a b'i fari de saniya o ni jɛya tɛ fankelen fɛ. An bɛ se k'a to an fari la miniti 15 bɔ ɲango o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an farikolo ko komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na a b'i fari de sanuya aw k'an bɛɛ.